beni chemina a tɔgɔ de ko sabali nga baniya jago jugu a kunfɛ a ye tɔgɔ yɛlɛma ni k'a kɛ général Tony aw ka n'aw miiri diɲɛ natigɛ kojugu fosi la a ma dɔ kɛ min na dɔrɔgu feere bingani hali mɔgɔ faga a ye dɔ kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan nafolo kama ko n'i denkɛ baba komanda ye a bɛ nisɔngɔ fɔlɔ ka ni e fɔlɔ de la wari ɲinini nɔgɔya fɛ ale de ko juguman tɛ nafolo la maa n'i ma se ka cɛ min f'i ye i b'i jugu sara o b'o f'i ye n'i ye a kɛ mɛnni a taara berekɛnɛ ɲini ni adamaden y'i ci bɛ bila maa tɔɲɔ ma fo ala ka lajarabi boli i kan n'a ma ɲa k'i bɛ juguma kɔlɔnsi i b'a se ni k'a fɛrɛ bamananw ko so dɔn yiri dɔn yɛrɛ dɔ de ɲɔgɔn tɛ aw ani ne an ka jɛ ka nin lajɛ ɲɔgɔn fɛ Mohamed, tu t'entends. Tu moi, un sang fantin, il est moi ça fout de format là. Il va moi dans les deux. Deni ni wajuli bayna. C'est galère bida. Et nga wari me sara bire. Ngon taro ko wara me bola me nga wari me sara bi. Faut que bono ya wara sara, banta ya wara sara de. Eh ça galère na fole wado to ko. Bono banta ya wara sara de. Bra. Wala roba. Me nga wari abe sara. Siafa. Dare. Anga tayran nga nga wari ni nga jango. Ah moi me le wari kama go. My money. Eji. Yeah, yo, mo bro. Chebenye ibinya chinga fana kwa. Singsa bo, no nga chote. Che woro nga kala ni toruwa. Cheni tata mi. Che mga blasi wala, yere wa shwa. Ma, Chenga che. Cheni iche sira sabalente ne. me to wita. Yo ezi ebe basila. Ali kungulo yere fa be don. No che yere wa shwa ante kena mamo wa. Ma wo cheme enen bokora rek metesi. Ma yere bala atuni go malwari. Cheni mi sigi songo sugu bebe dailare. Igo sona. Che olu sugu be dara na bolon no. Che be ga shwa. Fuwate, nigote. Ma igala. Iga na ngatesi. Problem ta la nga che. Ni tan soro doro. Me na nga che aman kale fuere. Fuere. Che yere nti ya che sa. Bokora. Ali sans ama yere bokora rek me munu na. Ya che. Filiman, Me respect. considération. Hier à Niafone. Filima me puno e ma puma puno bo fangulo. Depuis quand il est venu à Bofan Klatoula? Depuis quand il est venu à Bofan Klatoula? Il est tout donji. Je ne même pas le chouïa là. Madame Bichet qui est tombé là. Continue. Délité humain. Et mamité est corolée. Kunu eyele kebini jone ma bigo Bofan. Fa de bila. Nanu kuma flamme da tu. Delit ni ye deliko fo etuguni bina do mimbala. Kana nyina ne ri bolo do ha. Bolo mi bolo do. A bolo kelembe. Wani mi ketogo do. Me respect. Considération. Mais Filima. Ami fournisseur nga page to wulisa. Janu. Nyawele. Na yemin ke entemelele. Ni signa flava. Iba do mi mala. Ibeta. Le kuma fe. Problem ta la. Me respect. Ouais. C'est comment? Ninga petit blagata. Iba da falendama. Wani kele aje.
a bila i kunna an bɛ ɲɔgɔn ye han. Ok. Sawan, ne bota mi. Ne bɔra ka taa n sɛnɛ yɛrɛ. Ne ma fɔ n'i ya dɔwɔ yala ba in na. Ni ne ma yala aw bɛ balo cogo di? O ye tiɲɛ mɛ kuma dɔ la i ka to k'i reposer o fana ka fisa. O ye tiɲɛ. Ne bɛ taa n lafiya. E yɛrɛ bɛ ka taa min? Ne ka taa n sɛnɛ yala de. Ok, baasi tɛ. Ne bɛ taa sanfɛ fɔlɔ. Depuis sisan n'i fa ye ɲininka ko n bɛ min tɛ n yɔrɔ dɔn dɛ. I y'a faamuya? Ok. Lakson. Ça va? Ese gansi. E tɔgɔ? Ne ba ne tɔgɔ ye Mohamed. Communément appelé Mo 500. Mo. Kana fɔ ne ma k'i ba. Komi n tɛmɛtɔla de don. N'i sigilen i bɔlen don denmisɛnnin ladamulen fɛ. Wa I bɛ mɔgɔ baro kɛ ɲɔgɔn bɛɛ fɛ. O de la n'i sigilen n gɛrɛ de la. Mais n'a ma k'i ma baasi ye, essaye ka numéro sɔrɔ. Togo de ta ne ka n ka numéro de ma. Pour quelle raison? Kuma bɛɛ mana fɔli kama. I ka échanger. I bɛna bɔ ko tɔw kalama. Sabula ka d'a kan Ala ye ne sɔn den na ka tila ka sɔn nafoloba la. E o jumɛn? I y'a mɛn cogo. Ok, Mohamed. Mais sera ni. Ne sera me kuma I fɛ. O bɛ yafa dara. I y'a faamuya? Mati, ne bɔtɔ ye. Depuis quand e bɛ ne ɲininka ne bɔyɔrɔ la? E bɛ ka ɲininka k'a fɔ k'e bɛ ne ka furu de la. Furu. Iyi, bi furu. Awɔ. E bɛ ka ɲinɛ ko dɔ de kɔ. Ne tɛ e ka furu sigi kama. Iyi. Ne bɛ denkɔrɔ sigi de la. Furu. Cɛ min yɛrɛ tɛ se ka kun kɛ ta ye. E bɛ ka ɲinɛ dɛ. Yani Ala ka ne la jarabi ni lujura la, ne ye nin du belebeleba nin jɔ k'i ni den bila a kɔnɔ. Waati min na ne tun bɛ fonction na, I somɔgɔw ma kɔnkɔn ne ɲɛna. Bi o la lujura bila n kan k'i bɛ kuma ko I den kun sigi. Ala de ma ye. Mais kana ɲinɛ k'a fɔ ko sɛba n'a fan a bɛɛ ye sɛtigi de ta ye. A bila I kungo la e n'i den aw bɛɛ bɛ ne le lɔrɔma la du in kɔnɔ. Jawara. Ne. E ni kunu ne ni bi e ma fɔ ko kunu kɛra bɛ an ka du balo ne ko ten wa bi ne fana den de bɛ ka e balo e yɛrɛ filɛ nin ye I nɔ la ni mɔgɔ ma ɲɛ e ma e tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ bi ta kɔ bi ta ɲɛ ni e ye ne ɲininka ko ne bɔra min ou bien ne bɛ ka bɔ yɔrɔ min na e tɛ yan Filimu ma si ma k'i bolo. A tɛ tɛmɛ Ala ta kan. A tɔ I t'a ɲɛfɔ la. E ka taa e n'i gɛn aw bɛ ko ɲɔgɔn na. Subhanallah. Bakɔrɔba
E bɔkɔrɔba tɛ yan. Ouais. Ni an ka sɛgɛn bannen de. Mɔgɔ cogo di? O ma i bɔ dɔ ta binnen o bɛ gɛrɛ so de la. Non ma bɔ mɔgɔ ta binnen kan. Musokɔrɔba waritigi dɔ de nana sina tile an dere. Jɛnɛ o ye tila ye. Ke musokɔrɔba. E fila bɛ ka taa se npogotiginin fɔ ne b'a taa se musokɔrɔba san 100 o la. Mais n bɛ fɛn dɔ f'i ye. A b'i kin yɔrɔ min na i b'a siyɛn ye. A bɛ yɔrɔ kɛ tilala fɔlɔ mɔgɔ ye. N'i ma dɔ bɔ musokɔrɔba kanu na. Don n'a nata dɔ b'a si falen si la bɛna ye. Mais ne b'a dɔn n'a fɔ e tɛ don dɔ la den dɛ. Mais ne bɛ taa musokɔrɔba kama fɔlɔ kɔ. E k'i sigi faden sagoya la yan. O ye ne ka tɛgɛ musokɔrɔba. Maa ye mɔɔ nɛ. O ye tɛgɛ musokɔrɔba. Salam alaikum. Gɔrɔ wa? Waalaikum salam. Tony ma. Tony. Awɔ. Ya. Nenge tari ma fili. Ka fili wa? Tirima ko yanu wa so. Tari du dɔ in tɛ. Tirima ko yanu wa so. Tirima wa tuguni wa? Ne bɛ min dɔn. Ne ni muso ni denkɛ ni kelen de bɛ. Nka Tony, o tɔgɔ ye sabali ye. O sabali yɛrɛ de ko don. Sabali. Sabali. Nam. Namba. Ndenge. I ka mɛn ne ma wa? Tirima. Plan na mi. Wala ta. Ni ne nana k'a b'i nɔfɛ ko to. Ji. Ouais. Plan na mi. Tirima. Dirigeant dɔ bɛ yen. Dirigeant. Fo ka ŋa ɲɔgɔn. Nin fana ye jɔn ye? Cɛ Gordon nin terikɛ de ye sa. N bɛna sisan. O fana ye mun ye tuguni? Fournisseur in ye. U y'u ma taa garaw k'a la. I ko mun? Et puis fana i m'u mɛn k'ale ka tɔgɔ deli kɛ o yɛrɛ de bɛ ka nin jɔrɔ. Mais o bɛ se ka kɛ cogo di? Wa bin n'a k'i ɲɛ waga o bɛ ka ne jɔrɔ. I bɛ jigin sisan i bɛ taa ɲɛɲini k'i bolo da kisɛ kan ka n'a fɔ ye. Sinon ni min bɔra a la i y'o laɲini soit i bɛ n sɔrɔ ghetto la. Respect. Hey, Marché. Ji, Fodi. Cochon. Je serai avec mon mobile là-haut. Ah bon? Genre, an ka cɛ donni bɛ ko dɔ la sisan. Ko man ɲi quoi. Ne fɔ fɛn sugu ninnu. An ka cɛ de sera bɔn o bogotigiw bɛɛ la sisan. A waati tɛgɛ sisan musokɔrɔba kanu de. Musokɔrɔba kanu? Awɔ. Cɛ pourtant tɛ n ka cɛ dɔn n'o ye dɛ. Sa a dun donnen b'o de la dɛ. Ah bon? Walayi. Fana y'a wele n bɛna kankari da ye. O de bɛ sɔn ka fisaya dɛ. Mais n ka cɛ i b'a dɔn ko ne yɛrɛ mago ba de b'i la. E cɛ ka cɛw ka di. E cɛ ye duden ɲuman kɛ dɛ. E cɛ n ka cɛ. Dirigeant de don wa il faut y'an ka a kuma kɛ quoi. Awɔ, an bɛ se ka ɲɔgɔn ye sisan. Cɛ o don na ne bɛ ka tɛmɛ o yɔrɔ fan fɛ. Ne bɛ jamakulu la o yɔrɔ la n ka cɛ mais n t'a dɔn fɛn min don. Ouais. Cɛkɔrɔba dɔ ka so tun bɛ k'an ka so la. Awɔ. O don polisiw tora ka t'o cɛkɔrɔba de minɛ. Cɛ an yɛrɛ ka sigida bɛɛ ka danaya bɛ cɛkɔrɔba kan. Cɛ cɛkɔrɔba ye dɔrɔgu feerela de. Ah bon? Awɔ kɛ. O don yɛrɛ ka cɛ a ko bɛ ka di a ko bɛ ka yaga kosɛbɛ quoi. Cɛkɔrɔba b'a mɔgɔ tɔgɔ fɔ yɛrɛ bɛɛ. Ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ wa? Awɔ. I n'a fɔ cogo di tan? Mais n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ ka mɔgɔ minnu tɔgɔ fɔ olu tɛ maliyɛnw ye quoi. Olu tɛ maliyɛn. Ayi. Problème t'a la san cɛ o de kun don. Non cɛ diɲɛlatigɛ ka kalan. Mais ni ni mɔ bɛ di ɲɔgɔn ye i b'a fɔ a ɲɛna ko ne bɛ k'a ɲini. Awɔ. Est ce que i bɛ k'a faamuya? Surtout i yɛrɛ ka kumakan bɛ musokɔrɔba kanu ka jɛ. A caman kɛ. E ka nin mɛn bɛ? Wala sawa. E ni taatɔ ye min? Mɔgɔ ne yɛrɛ kama ne ta. Awɔ. O b'a dɔn e siri b'i ka musokɔrɔba kɔnɔ hali bi fɔlɔ. Jɔn y'a f'i ɲɛna k'i ta bɔ n ka musokɔrɔba ko kuma in na. Parce que e tɛ dondala den ye. Awɔ ne tɛ dondala den. Jɔn yɛrɛ ko waa mugu b'i la. Mun de bɛ yen sisan? E ni muso de b'u wolo ɲɔgɔn cɛ o. N'o de don i bɛ se ka taa. Awɔ ne bɛ taa. Ne ye musokɔrɔba kanu daminɛ
e bɛ ka segin i bɛ dogo dogo de la e dun ne ka teliya tɛ pilasi dɛ n'a ko ne muso ka fɛnw daminɛ dɔrɔn de kɔrɔ don n'a nataw la e bɛ sɔn ka muru ta ne kama. I tilala e bɛ baara kɛ jumɛn kama wari tɛ diɲɛ kɔnɔ fɛn jumɛn valeur ka bon ni fɛn bɛɛ o ye wari de wa ne bɛ ka n ka baara kɛ wari de kama i sago ala sago maa ye ma ɔnɛ. maa ye ma ɔnɛ n'a mun fɛ Mohamed wari kama ala sɔn k'i danbe feere n'a mun fɛ ne bɛ taa bi dɛ mɛ sini don tɛ bi e bɛ kila dun bɛ taa ne ɲini kuwa bari e taara. ne mago de b'o la. Tɛnɛ cɛ se bɛ ka kuma min f'i ye kan n'a sɔrɔ cɛ bɛ ka na ba i ye. donc ale b'a ne ci po la bɛɛ ye quoi. ci po na tɛ n ka cɛ tiɲɛ musokɔrɔba kanu i bɛ se ka baara wɛrɛ kɛ n ka cɛ mun ni musokɔrɔba kanu tɛ kelen musokɔrɔba kanu filɛ n ka cɛ dɔgɔ a b'i si tigɛ a bɛn ni ala cɛ i ye denmisɛnnin fitinin ye. i fana bɛ lamɛn yan. si tɛ ko ne tulo b'i la. den se tɛ ne fa ye se tɛ ne ba ye wa ne yɛrɛ tɛ baara la fana bon ne bɛ nin de kɛ n ka wari sɔrɔ dɛ hali e min filɛ nin ye ɲininka k'i bɛ se ka don baara la e min fɔ n ye i ko k'i tɛ se bon aujourd'hui ne kɛlen ka cɛ kana to ka ne lajɔ nin kuma sugu la bilen quoi. n ka cɛ baara baden de bɛ dugu in kɔnɔ yan business sugu ye n m'a fɔ ma a essaye dɔrɔn ka fɛn dɔ y'i yɛrɛ a na musokɔrɔba kanu n'o tɛ n ka cɛ i b'a bila a dan yɛrɛ bilali laban i ma da la. n bɛ fɛn dɔ f'i ye a bɛ kin yɔrɔ min na i b'a siyɛ yen de n tɔɔrɔ ne b'a ka kuma fɔ. n cɛ n bɛ k'i suwa yɛrɛ de mɛ ni bulon don n cɛ ne bɛ bulon min na n cɛ ne bɛ se ka t'i don la an b'a paratigi a kɔnɔ. n cɛ o fɔ an ɲɛna joona ouais. n ma suwa ne bɛ n ka bulon la mɛ e t'a dɔn ne bɛ bulon min na yɛrɛ n bɛ pari i yɛrɛ ɲuman na l'argent money a bɛ sɔrɔ très simple. non n cɛ. e se bɛ ka yan mɛ il faut que i ja ka gɛlɛya yɛrɛ. mɛ o bulon sugu jumɛn de. problème t'a la an cɛ an ye dɔrɔgu feere la de. ko jumɛn. n bɛ k'a bɛɛ de f'i ye tan. ca. an bɛ gudoro de feere ni dɔrɔgu ma sɔrɔ don min na an bɛ jigin bɔlɔn kɔnɔ fako t'a la bako t'a la dɔgɔko t'a la n'an y'i sɔrɔ kelen don an b'an ta sɔrɔ diyagoya wa i yɛrɛ ɲuman na ko kalis mɔni est-ce que i b'a sɔn fo i ja ka gɛlɛya de den cɛmannin i kan ka kɛ cɛ de cɛ sisi ye fila ye n'i ma si so a b'i kunna i bɛ si i ma sɔn kaburu b'o la wa yanfɛla fana b'o la wa kogo b'a kɔfɛ i yɛrɛ de b'a jateminɛ sisan. fo k'a to yen ka cɛ ni o ten wari kama ne b'a bɛɛ kɛ. musokɔrɔba kanu don a bɛ ladɛ. cɛ bɔn na la sa cɛ ouais. e tɛ ni tɛ a b'a ye tasuma ye. i ye n bila ci min na n y'a ta fɔ a yɛrɛ so cɛkɔrɔba in minɛna yɛrɛ nka an tɔgɔ t'u la. o ma bali n'an bɛ k'a ta ɲɛ kan k'i bɛ ka siran. kɛrɛ yɛrɛ de bɛ yen dusu cɛ tuma ye cɛ ni affaire ɲɔgɔnna bɛ yen ne sɔrɔ a bɛ to la. gɛn min kɔnɔ kɛrɛ in sigi siran tɛ yen an donkun tɛ yan saya walima balo siso walima kaso wari walima fu i b'o to yen kɛrɛ min bɛ ɲɛ kan ni saraka y'i bila ka ne tɔgɔ di i b'i labɛn i bɛ waritigi dɔ ko mɛn wari ba yɛrɛ yɛrɛ de b'a kun nka an bɛ nin i bɛ sɔrɔ yan sɔɔni kan'a to n'i na jɔsi k'a dɔn ko n bɛ yan wa n bɛ k'i kɔnɔ miniti damadɔ an bɛ taa nin da sisan n'a ko kɛra cogo di
Migi kono de. Iga na nyina gedoro. Mati. Nam. Na. Mati. Depuis dugu masiden jɛra e ma na ne fo kuma tɛ ko kana dumuni diya Ko dumuni ne wa? awɔ kɛ dumuni kɛ E tɛ maloya ka nin kuma fɔ. i cogo di E ye nasɔngɔ dɔ de di ne bɛ dumuni ko ɲininka. nasɔngɔ bɛ d'i ma a bɛ d'i ma mun kama Ne den bɛ nasɔngɔ di ne ma ne ka tobili de kɛ k'a d'a ma. o ye bi ye dɛ I ɲɔgɔn bɛɛ bɛ gɛrɛbuya la dugu kɔnɔ e de bɛ n'i sigi yan nɔ ko lujura. Allahu akbar Mati i t'i yɛrɛ kɛ furumuso ɲuman ye sa n'a fɔra ko don o don anw de bɛ mankan na sɔgɔmada fɛ quartier bɛɛ bɔra an kalama mankan ye i tɛ sabali ten sa furu dabɔra ɲɔgɔn sutura ani ɲɔgɔn na don de kan sabali ten sa i denw ka barika N'i b'i ka ko la ka na ne denkɛnin kelen da don i ka kuma la i y'a faamuya n'i b'i ka jugu sagoya la ani i ka nantankoloya la a kun ta ka bɔ ne den ye sabula e ka nin kuma tɛna ne denkɛ dangaden ne tɛna ta i bɛ ka kuma in sabula don o don e b'i faga ko de kɛ mais tɛna ta i fɛ quoi Allô? My love, ça va? Oui, ça va, mais on va se faire. Error. Agora foi mais. Agora eu não fui embora bem. Era agora nem um segundo que nós só nem me. Fui era de chugan dollar. Bon. Nati kima bashi, nati me fe odo ni anyo yorna. Tanto me se va na shora. Era agora eu não fui embora bem, sabe? Que não fui para mim, só não. É fácil. Ok, donc calme. Mohamed, est-ce que tu m'as amené là? Mati, il est temps qu'on d'able là. Quand tu es d'able, il t'a fini mon produit. Votre manière de t'atteindre. Tiens, il t'a aéré. Mohamed. Il y a une kuma yɛrɛ kama. N bɛna ɲinɛ ne na kun yɛrɛ kan. Ne tun y'a fɔ n denkɛ ɲɛna. N'a ka miliyɔn 1 di yan. N y'a yira a la k'a fɔ ko n ba man kɛnɛ. N tun bɛ fɛ an ka taga o du. Mais ne bɛ ka ko la cogoya min na. Ne ma dala ni e danaya mɔgɔ yɛrɛ. E danaya d'an kan. A bɛ diɲɛ kosɛbɛ. E ko miliyɔn 1 de wa? Awɔ ne ko miliyɔn 1. Mais n'i y'a ye n y'a fɔ k'an ka kanu in bila tan. N bɛ ka siran de. E den mana ye ɲɔgɔn fɛ. Soit sigidala mɔgɔ dɔ mana ye ɲɔgɔn fɛ. Maloya jɔn de ta ye? Mohamed, e de bɛna maloya sɔrɔ wa ne de bɛna maloya sɔrɔ? Jɔn de bɛna an ye sigida in na yan nɔ? Ni e yɛrɛ ma bɔ n'i yɛrɛ ye. Yɔrɔ ne yɛrɛ kɔni tɛ. A bɛ ne kunna k'a fɔ ne ye muso furulen don.
ne bɛ taa sigi ka nin kuma lakali jɔn ye jɔn de bɛna n jɔlen yan nɔ nka basi t'a la n kɔnɔ n bɛ taa n den nɔfɛ so n bɛ taa wari minɛ ka na sun a ka bɔ e n'o bɛ di ne de ma ko bɛɛ de ma n bɛ dɔ de d'i ma k'a tɔ to n bolo sabula aw bi cɛ ninnu filɛ aw yɛlɛma bolo ka ca couleur 120 de kɔnɔ aw kɛlen b'a fɔ nɔɔsi n bɛ taa ka na sisan bon a filɛ nin n tɛ wari sɔrɔlen dɔ ye yɛrɛ fɛnɛ ko wa nin fɛnɛ to yen Topper. ouais c'est Attends. Il y a des gens là-bas, ouais. j'ai déjà pris C'est d'accord. Pour le temps. Et ne yɛrɛ tatɔ n ka cɛ an ka bila ɲɔgɔn fɛ bon sisan n se ka taa parce que n bɛ ka dɔ wɛrɛ kɔnɔ an kan ka na fɛn dɔ diyan i bɛ ka dɔ kɔnɔ bon i yɛrɛ b'a dɔn n ka cɛ an tɛ kɛnɛma mɔgɔ ye nin wagati ninnu sɔrɔ t'an bolo a ka gɛlɛn dɔɔnin quoi n'i ye nin jɛ mara la n'i bɛ wagati wɛrɛ sɔrɔ ne bolo ci o la ma cɛ n y'a faamuya sa mais ni fɛnɛ sera k'a faamuya a bɛ diyan dɔ de kan ka na fɛn dɔ diyan ne k'a bɛɛ de f'i ye tan ne kɔni ne tɛ tɔ n'i bɛ tugu ɲɔgɔn an ka tugu ɲɔgɔn an ka bila est ce que i b'an faamu Filmé. Il peut même plus. non bon enfant dɔ de don ka cɛ ne don Yɔrɔ ne kan ka da i kana to ka na ni innocent yan nɔ. Ni fɛnɛ jɔ ye tugun. Filmé. Ne y'a f'i ye n ka bon enfant dɔ don n bɛ fɛ ka bolo don N'i yɛrɛ ɲɛfɔ. Ji. Ɔ ni ta ye jumɛn? Filmé. n ka joro waati bi la bi foyi t'a bolo ma et puis paratigi ninnu b'a bolo fɛnɛ Hali n'i y'a ye. I b'a dɔn a sen ka di boli la. I nacogo ɲɛna. Nka bɔlɔn kɔnɔ yan. Fɛn bɛɛ fo janfa. o y'a sɔrɔ n m'a bɛɛ f'i ye An donkun de don. I bila nin na. I kɛra. Bɔlɔn kɔnɔ yan. N'i ye mɔgɔ janfa. Wari walima fu. I b'a bila i kunna. Cɛ siso ye fila ye. Kaso walima i fa ka so. Sagi de y'an ji. I labɛn. Sisan i yɛrɛ b'a dɔn a tɔ bɛ kɛ cogo min na.
pai ndenge na ele ma bon ndenge no fe so o do wa ayi ndenge sabali de te presse fa ka ki la menimo ma ko de bila yala o do ngo yemu gen ndenge kono amma wono wa ki dinge ne ga tirimere si ga mbawo tirime wa ni ma taka bon dinge ni ma taka ba ko police ba fara ka ba yinga kuma me wa désormais qui a no fait so kono mor abi bi ñu ko cece ta do bali muso kizo chumi ka mariage diwuli wala mo tama e mo do décoration chimani la mandi do ka barabu ko décoration che na ko muso ko cela sera na le tron sans fait de do ka barabu ki kan do décorer na fo mbal to to ba sina le ga bo mo to la e kan mo mo to to ki do ko ka na boto do fanta fama ka ben tama kana décoration mo sera fait wo na na do location fa na fa global e ma mi mo do bashi change ana mo chama diu bato anniversaire la jadi décor le do una kumuru kala tu ni na ka spécial ta ka ko client ko numéro sala bi ko le marché la numéro le appel ni après ni on fla de la sécurité ko jadi décor ko kala na ko fouiller ya sa ka plan na fia décoration ko ni location ko la anda na fa ko balon ko roja ani na amata ko donc décor si dora balon fla de ko bana balma pa fa la numéro fla du malala ni déplacer na gelina ni numéro le do ima ko fa fa abiso fi o sifra la